An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn An ka Ala dɔn wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka an bɛn ka Ala dɔn Su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn An ka Ala dɔn ko su ni tile ɲɔgɔn juguyaba n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka an bɛn ka Ala dɔn Su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaw n'an ma bɛn A t'an jaabi wa n'an ma bɛn Mali cɛ n'a muso n'an ma A bɛn t'an jaabi wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na An ka bɛn silamɛw yo a ye an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn An ka Ala dɔn wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته An bɛ masa Ala tanu ka barikada ka waleɲuman dɔn masa min tanuni ka kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kisi ani nɛɛma an b'o caman ɲini k'o k'an ka kiraba kan n'o ye Muhamadi sallallahu alaihi wasallam a n'a ka sodenw a n'a ka sɔhabaw ani maa maa tugur'u kɔ ni ɲumanya sira ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma n bɛ Ala deli Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ n badenw an bɛ segin ka masa Ala tanu masa min hinɛna na ka an segin an ka darisu o kɛnɛ kɔnɔ n'o ye matnul akhdari darisu ye ni Ala sɔnna bi kan ka kɛ sigida 22nan ye sigida 22nan kɔnɔna la an kan ka kuma fɛn min kan o de ye seli fisamanciya ye ka d'a kan dɔgɔkun tɛmɛnen in na an kumana fɛn min kan o de ye seli a sunnaw ye an bɛ Ala deli Ala k'an bɛn sawaba ma kitabutigi Ala ka hinɛ la ko wa fadailuha a ko seli fisamanciyaw raf'ul yadaini inda al-ihram la ilaha illallah wallahi n badenw halisa wallahi an k'an jija lagdari kitabu an k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn n ko i ma n ko n'i ye lagdari kitabu ta ka don n'a ye bamakɔ misiriw kɔnɔ an minnu bɛ ka kule ko an ye malikiyaw ye wallahi i bɛna ye ko mɔgɔ caman tɛ maliki ka mazabu yɛrɛ kan han kuma in fɔlɔfɔlɔ i k'a lamɛn a ko raf'ul yadaini indal ihram ko n'i bɛ Ala akubaru fɔlɔ fɔ k'i k'i tɛgɛ kɔrɔta k'o ye fisamanciya ye wallahi seli baaraw la n'a fɔra ko wari tun bɛ di maa ma i tilalen seli la wallahi an filɛ ka fɛn caman kɛ an tun t'a kɛ dɔ bɛ se k'i jɔ ta k'i a t'a tɛgɛ kɔrɔta foyi ka sɔn Allahu akubar k'a kɛ i n'a fɔ juru de b'ale la ale bɛna seli seli k'a cogoya la sa a ko i b'i tɛgɛ fila kɔrɔta a bɛ tilen tulo yɔrɔ in ma raf'ul yadayn indal ihram i m'a ye ko k'i tɛgɛ fara fila kɔrɔta o ye fisamanciya ye Allahu akubar fɔlɔ fɔtɔ hatta tuqabila al uznayn ko fo nin tɛgɛ ka taa tulo fila kunbɛn o b'a yira e min b'a kɛ dɔw b'a kɛ ta seli la ayi nin tɛ dɛ e ye jumɛn kɛ nin ye k'a ka se tulo yɔrɔ walima kamankun mais dɔw bɛ sin k'a kɛ tan k'a gosi ka taa han ee walahi seli sugu caman bɛ anw fɛ yan dɛ o la walahi an k'an jija ɛɛ raful yadaini indal ihram a ko k'i ka tɛgɛ kɔrɔta n'i bɛna Alahu akubar fɔlɔ fɔ fo a ka taa se i tulo ma han an bɛ ala deli ala k'an sabati dɔnnaw ka kuma caman bɛ nin na n ko n ko i ma n tɛna lagdari kuma in bonya i kan n tɛna bonya i kan n tɛna lagdari kuma bonya i kan pour que i ka se k'a faamuya cogoya min na a ko wa qawlul ma'mumi wal fazzi rabbana walakal hamd a ko kumakan min bɛ fɔ alimami ani kelenna selibaga Walak rabbana, anw tigi Ala, walaka alhamdu, tanu b'i ye. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Ni alimami ko sami Allahu liman hamida, i bɛ alimami bɛ tila k'a fɔ rabbana walaka alhamdu hamdan tayyiban mubarakan fi mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma baynahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Olu bɛɛ bɛ dugawu ka ca, mais alimami bɛ rabbana walaka alhamdu min fɔ ani kelenna selibaga bɛ o kuma min fɔ, ko nin bɛɛ lajɛlen ye fisamanciya ye. A ko wa ta'minu ba'da al-fatihati lil-fazzi wal-ma'mum. Eh, subhanallah, an bɛ Ala deli an ka jamana in, Ala k'a kisi. A ko ani alimami bɛ amina min fɔ, wa ta'minu, ani alima amina fɔli, ba'da al-fatihati, fatiha kalanlen kɔfɛ, ka d'a kan duwawu de kɛra, lil-fazzi, kelenna selibaga ye, wal-ma'mum, ani alimami. Ah, an ka jamana in kɔnɔ yan, a fɔra ko amina in ko ye boli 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 tɔgɔ ye. Yala ni kitabu ninnu sɛbɛnna san 100, olu m'a dɔn ko boli tɔgɔ don k'a don u ka kitabu kɔnɔ? Ni alimami ko wala dɔɔlina, k'a bɛ amina min fɔ, a filɛ lakidari kɔnɔ wa, a bɛ lasimawi kɔnɔ, fiku kitabu caman bɛ, a b'a kɔnɔna la. Han, an bɛ Ala deli halisa, Ala k'an ka jamana bɔ fitinɛ bolo. A ko wa ta'minu ba'da al-fatiha, n'a y'i diya kana amina fɔ kɛ, fatiha kalan, e kana amina fɔ, an kɔni bɛna an ta fɔ. Ala k'an sabati. A ko wa ta'minu ba'da al-fatiha, ko amina min bɛ fɔ fatiha kɔfɛ, lil fazzi, kelenna selibaga ye, wal ma'mumi, ani alimami yɛrɛ ye. A ko nka maliki ala ko wala yaquluha al-imam illa fi qira'ati sirri, k'olu fɛ yen ko alimami t'a fɔ ko fo n'a kɛra gundo seli ye. K'olu ta, alimami t'a fɔ ko fo n'a kɛra gundo seli ye, ko alimami t'a fɔ ko fo n'a kɛra gundo seli ye. Mais o ni hadisa bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. N y'a f'i ɲɛna, o kɔrɔ tɛ ko an ka dɔnni ka bon ni malikiya mɔgɔw ta ye dɛ. Ayi, dɔnnaw ye kumakan min tɔmɔ u nɔfɛ k'olu kɛnɛya, an b'olu ɲɛfɔ. Alimami b'a fɔ kanbɔ se, a tɔgɔ ye di, k'o b'a fɔ de kan dogo seli la, mais kanbɔ seli la a b'a fɔ, wa kan dogo seli fana a b'a fɔ. Dɔnnaw giriyara o de kan. A ko wa tasbihu fi ruku'i. An bɛ seli jumɛn kɔnɔ? Seli fisamanciya, fisamanciya. N ko i bɛ fɛn saba min bɛ yen, n'i m'o dɔn, ko la kabila ni bada dɔnni ka gɛlɛn i ma, nin an y'o sabanan de la. Ka d'a kan ninnu kɔfɛ, a bɛna seli ja ɲɛf'i ɲɛna ka don sujudu sahawi la. A ko wa tasbihu fi ruku'i, k'i bɛ suwala min fɔ i kimirikuru minɛ, n'o ye subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wa du'a fi sujud, ani k'i bɛ dugawu min kɛ sujudu kɔnɔna la, n'o ye n'i ko subhana rabbiyal ala wa bihamdihi, n'i y'o siɲɛ saba fɔ, o kɔfɛ i bɛ dugawu min kɛ, k'o ye fisamanciya ye. A ko wa tatwilul qira'ati fi subuhi. Fajiri selilaw, aw ka nin mɛn dɛ, ko fisamanciya dɔ ye ka fajiri seli kalan k'o janya, wa zuhuri taliha. I m'a ye ko seli fana de bɛ tugu fajiri la janya la. Wallahi, Bamakɔ misiri kɔrɔ, n'i ye seli fana janya, ko est ce que ko alimami kuma ɲinɛ? A ma ɲinɛ dɛ, a bɛ fɛ ka baara kɛ ni dɔnnaw ka kumakan de pour que aw ka fisamanciya caman sɔrɔ. A ko tatwilul qira'ati fi subhi, han, ko sɔgɔma seli kan ka janya de. An bɛ Ala de deli, Ala k'an kisi. Ala kira ko hadisa jɛman na, an tɛmɛna yɔrɔ min na, a ko idha amana al-imamu fa aminu. I m'a ye, n ko hadisa min bɛ kuma in fɔ ɲɔgɔn ye, n bɛ k'a dalilu de d'i ma, ko ni alimami ye amina fɔ, k'an fana k'a fɔ. O bɛ fɔ yɔrɔ jumɛn ye? A nana hadisa kɔnɔ, idha qala al-imamu ghayri al-maghdubi alayhim wala ad-dallina faqulu amin. Eh Ala, an bɛ Ala deli, Ala k'an kisi o la, Ala kana an kɛ lalomaw ye. A ko tatwilul qira'ati fi subhi, ko ka sɔgɔma kalan k'o janya, n'o ye fajiri seli, wa zuhri taliha, ko seli fana de bɛ tugu o la, seli fana kalan ka jan, wa taksiruha fil asri wal maghrib, mais k'i ka fit lazara ani fitiri kalan, k'i k'o surunya, wa tawassutuha fil isha'i, k'i ka kalan kɛ camancɛ kalan ye, a ma jan kosɛbɛ, a ma surun, k'i k'o kɛ safo la, wa takunu suratul ula qabla saniya atwal minha. Malikiya la, mais m'a fɔ nin ye wajibi. Maliki, an bɛ ka mazabu de ɲɛf'i ɲɛna, ko fisamanciya dɔ ye jumɛn ye? Jogo fɔlɔ, ko kalan kan ka jɛya ni filanan ye, wa takunu suratul ula qabla saniya wa atwal minha, ko kalanko fɔlɔ ko kan ka jɛya ni filanan ye. Masa n'i ye page kelen kalan sisan jogo fɔlɔ la, filanan k'i ka tilancɛ kalan, i b'o faamuya. A ko wal hay'atul ma'luma fi ruku'i, ko ani ruku kɛcogoya min dɔnnen don, n'o de ye ka kimirikuru minɛ fo k'a ɲa ni défaut tɛ maa min kɔ la, wa sujud wal julus. A ko fi ruku'i Ruku kɔnɔna la, i lahalaya min dɔnnen don, wa sujudi, sujudi kɔnɔna la, i kan ka biri cogo min na, i kan ka sujudi kɛ cogo min na, an y'o ɲɛfɔ. Ko anu wal julus, ani sigi cogo min dɔnnen don, k'i sigi ten k'a ɲa ni darura foyi tɛ, k'o fana ye fisamanciya ye. Mais tuma dɔ la, Maliki mazabu la, olu mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko kunutu bɛ kɛ fajiri o fajiri. O ni Ala kira ka hadisa bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Kira tun bɛ kunutu kɛ fi nawazil, ni ko dɔw jiginna dɔrɔn, Ala kira sallallahu alaihi wasallam a bɛ kunutu kɛ. A ma sabati fo don o don ko k'a kɛ. Hata Ala bɛ min kɛ sunkalo la, e ka taa dɔnniyaw ka kuma kalan, dɔw b'a yira an kana kɛ don o don, ka to ka don dɔw fɔ ɲɔgɔn. Dɔw ko k'a bɛ daga don o don. O ye dɔnni kumakan ye. A ko wa du'a ba'da tashahhudi saniya, i m'a ye ko i bɛ dugawu min kɛ tahiya filanan kɔfɛ, k'o ye fisamanciya ye. Wa yakunu tashahudu sani, ko tahiya filanan, atwalu min al awwal, k'o ka jan ni fɔlɔ in ye. O kɔrɔ ye jumɛn ye? E mɛ n'i selila mɔgɔ dɔw kɔfɛ, i bɛ ale bɛ tahiya fɔlɔ kalan dɔrɔn, a bɛ sin ka wuli ten, ka d'a kan foyi tɛ da o kan. Mais filanan, i bɛ tahiya kalan, ka Alama sɔli kalan, allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih dajjal. Ninnu bɛɛ b'o la. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika, to caman ko la. O de y'a to filanan in bɛ janya ka tɛmɛ fɔlɔ kan. A ko i ma wa tayammunu bisalami, a ko ka kiniyanfan kɛrɛnkɛrɛn ni salamu ye, wa tahriku sababati fi tashahudi, ko tahiya kɛtɔ k'i k'i tɛgɛ denkɔni lamaga lamaga, i n'a fɔ i bɛ dɔw ye o la cogoya min na. Ni maa min y'o kɛ, fisamanciya d'a ma, baasi kɛ. Nka tahriku sababa fi tashahudi, mais dɔnna dɔw b'a kan k'i ka fɛn jumɛn kɛ, i k'a kɛ ka i tɛgɛ jɔyɔrɔ kelen, ko o de ka fisa. An bɛ Ala deli, Ala k'an sabati o la. Nin tun ye seli fisamanciya ye. A ye olu bɛɛ lajɛlen fɔ an ɲɛna nin yɔrɔ in na. A ye kuma dɔ tugu a la, an b'o tugu seli fisamanciya bonda la, o kana ɲagami ma, o man jan. A ko wa yukurahu, k'a bɛ kɔn, al iltifatu fi solati, ko ni maa min n'i bɛ seli la, ko ka i kɔfilɛ, k'o bɛ kɔn. Wa tagmidul aynayni, ko k'i ɲɛ fila tugu seli la, k'o ye fɛn kɔnnen ye. N bɛna kuma dɔ fɔ, n badenw, a ye nin yɔrɔ lamɛn. Nin bɛ Lagdari de kɔnɔ. Ni mago b'a la, an b'i tɛgɛ minɛ ka da a yɔrɔ kan. A ko ko fɛn min bɛ kɔn seli kɔnɔ, wal basmalatu wa ta'awuzu fil farido, la ilaha illallah. Ko i k'a faamuya, a ko albasmala, n'i bɛna seli sa malikiya la, ka bisimilayi fɔ k'a bange, makruhatun fil farido, k'o ye kɔnnen farida la. Nka u ko wa jaizun fi nafil, k'a bɛ daga nafila la. N ko ne ka kuma tɛ dɛ, nin ye Lagdari kumakan de ye. Mais dɔw bolo, n'i ma bisimila yɛrɛ fɔ k'a ban, mais ko Ala yɛrɛ y'a daminɛ min na, k'e k'o fɔ. A filɛ Lagdari kɔnɔ. Taa karamɔgɔ wɛrɛ ɲininka n'a siranna Ala ɲɛ, k'a ka nin yɔrɔ kɔrɔ f'i ɲɛna. A ko wa yukurahu iltifatu fi sola, k'a bɛ kɔn maa ka i kɔfilɛ seli kɔnɔ, wa tagmidul aynayni, ka i ɲɛ fila tugu, wal basmalatu, ko ani bisimilayi fɔli k'a bange jaharatan. O la seli cogoya la, bisimilayi, i b'a fɔ i da, o kɔrɔ tɛ k'an tɛ bisimilayi fɔ. I bɛ bisimilayi fɔ i da jukɔrɔ, mais n'i bɛ n'i kan kɔrɔta, alhamdulilahi rabbil alamin, i b'i kan kɔrɔta n'o de ye. A ko wa ta'awuzu fil farido, ani ka ta'awuzu, a'udhu billahi minash shaitan rajim, ko k'o fɔ farida kɔnɔ. Mais n'a sɔrɔ duwawu min bɛ yen, a'udhu bika min hamadati shayatin, n'a sɔrɔ i b'olu de kalan, baasi t'olu la. Mais seli duwawu min bɛ kalan, ko ka a'udhu billahi fɔ malikiya kɔnɔ, ko o ye fɛn kɔni farida la. Wa yajuzani fi nafila, mais ko bisimilayi fɔli ani ta'awuzu fɔli nafila kɔnɔ, k'o ye fɛn dagalen ye. A ko wal wuqufu ala rijlin wahidin, ko maa k'i jɔ i sen kelen kan seli la k'a sɔrɔ i tɛ sen kelen ye, k'o ye fɛn kɔni, illa an yatula qiyamuhu, ko fo ni seli jɔ janyana. Ka d'a kan tuma dɔ la, an bɛ taa suban seli ninnu na, ni jɔ janyana, i bɛ se k'i jɛngɛ kɛrɛ kelen kan, k'i jɛngɛ kɛrɛ dɔ in kan, baasi t'o la. A ko waqtiranu rijlaihi, ko k'i sen fila nɔrɔ ɲɔgɔn na. E subhanallah, n ko nin ye malikiya kitabuw de ye, n badenw. Seli kɔnɔ, dɔw yɛrɛ tana de ye ka u senw gɛrɛ ɲɔgɔn. A filɛ, a ko wal iqtiranu rijlaihi, k'i sen fila nɔrɔ ɲɔgɔn na seli la, k'a tɛ daga. E subhanallah, n'a fɔra ko istawu, k'a ka sen tugu ɲɔgɔn na, dɔw ye nin bɛɛ kɛ wahabiya ye. Ha, k'a b'a sen nɔrɔ nɔrɔ mɔgɔw sen na. N'i sen tɛ nɔrɔ i sen na, taa seli i ka so koyi. Misiri kɔnɔ, Ala kira ko k'an ka safa tile, alqadam bil qadam, ko ka sen tɛgɛw ko k'olu nɔrɔ ɲɔgɔn na. A filɛ Lagdari fana kɔnɔ, waqtiranu rijlaihi, k'i k'i sen fila tugu ɲɔgɔn na seli kɔnɔ, k'o ye haramu ye. fo n'a kɛra ni dɔrɔrɔ ye. A ko wa ja'alu dirhamin aw ghayrihi fi famihi, ko maa kana dɔrɔmɛ kelen damayira walima ka fɛn dɔ don i da kɔnɔ seli kɔnɔ. E bɛ seli la, sinko min b'i da kɔnɔ, o n'a ɲɔgɔnna ninnu, o tɛ fɛn dagalen ye, o ye fɛn kɔnnen ye. Wa kadhalika, k'a b'o cogo la, kullu ma yushawishuhu fi jabhihi aw kummihi aw ala zuharihi, ko fɛn o fɛn bɛ adamaden wasuwasu i pɔsi kɔnɔ walima i ka fanikun na, aw ala zuharihi, walima i kɔ sanfɛ. I b'a ye muso dɔw bɛ sin ka den ta, u t'a siri bamuna na, ka den da u kɔ la, u bɛ to ka seli n'a ye, u bɛ lamaga lamaga caman kɛ. K'i k'o dabila, o ye fɛn kɔnnen ye seli kɔnɔ. Wa tafakkuri fi umuri duniya, subhanallah, ko k'i to seli la ka to k'i miiri miiri diɲɛ kow la, mazabu kɔnɔ lagidaritigiw ko k'o kɔnnen don. A ko wa kullu ma yashghuluhu anil khushu'i fi sala, ko fɛn o fɛn bɛ adamaden sugola ka bɔ seli ala ɲɛsiranɲɛ ma, k'o bɛɛ ye fɛn kɔnnen ye. E n badenw, hali sɛ ko k'e bɛ maliki kɔ, maliki ka kitabu walima maa minnu ye sɛbɛnni kɛ a ka mazabu kan, o kitabu dɔ de ye nin. Ni ala ye si d'an ma, an bɛna lagidari sarihu ye ka mukadima sarihu ye, insha allah, fo ka taa se risala ninnu ma. Ni ala y'a si d'an ma, i bɛna a ye o kɔnɔna la ko maa caman b'a fɔ k'a bɛ imam maliki kɔ, walahi u tɛ maliki kɔ. E a filɛ nin ye, n'i ban ka bisimila, o kɔ tɛ k'an tɛ bisimilayi kalan, mais maa fu b'a fɔ ko aa k'i bɛ alimami ɲini an ye min bɛ bisimilayi kalan. Han, ko ka bisimilayi fɔ k'a bange seli kɔnɔ, ko fɛn kɔnnen don, k'a bɛ daga nafila la. O kɔrɔ i b'a fɔ i da jukɔrɔ, o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka alihamudulilayi suran fɔ. O la ɛri seli kosɔn, an b'an kuntaala surunya nin yɔrɔ in na. O la ni ala ye don wɛrɛ yira an na, an bɛna wuli fɛn min na, o ye fasuluba dɔ ye, n'o de ye n'i bɛ fɛ i ka seli ka kɛ ala ɲɛsiranɲɛ seli ye, lagdaritigi bɛna fɛn min fɔ i ɲɛna, o la i bɛna o lamɛn. K'Ala subhanahu wa taala deli, ala k'an bɛn sawaba ma, diinɛ faamuya ɲuman an'a baara ɲuman, ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. K'Ala subhanahu wa taala deli, ala k'an kisi, ala k'an tanga. An bɛ Ala subhanahu wa taala deli, ala ka barika don an na. An ye fitinin min fɔ, a faamuya ɲuman an'a baara ɲuman, ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. An b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشكاء وسوء القضاء والشماتة الأعضاء. سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Aw k'an bɛn walanda wɛrɛ ni masa taala sɔnna a ma. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Wa su ni tile an bi Ala wele, n'an ma bɛn Ala t'an jaabi. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Su ni tile an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Ko su ni tile ɲɔgɔn juguyaba, n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Su ni tile an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaaw, n'an ma bɛn. A t'an jaabi. Ko n'an ma bɛn Mali cɛ n'a muso, n'an ma bɛn. A t'an jaabi. Wa su ni tile an bi Ala wele, n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Wa su